kuma mi fativi jabarani la jabagaw malikono ani malikoka ama foye ka fo koni aw émission mandi damnene no e micro trottoir atake mo gore fe odimso ana balmamso labati dunia bi an ka temme fen jumene ka folo marachugo ani bi marachugo difference jumene bu ni ñogonche amena do dugu kono ka nga makoro ñininga ani demsen na mo munu be am ñininga li ku bela jabi mi mana bola aw ni ne an ga je angolu la je ñogon fe ne tɔgɔ Nana Mudu Konate fɔlɔ mara ni sisan cɛ danfaraba de b'u ɲɔgɔn cɛ parce que ne si bɛ taa fo san 60 ni dɔɔnin na quoi ne ye Modibo tile ka Musa tile fana ye ka Alifa ta ni ATT ta ni tɔn bɛɛ ye quoi bon ne y'u bɛɛ ka mara ye mais mara min diyara ne ye kosɛbɛ o ye Modibo tile de parce que o y'a sɔrɔ an fitininama don i tun tɛ bɔ ka yala i tun tɛ foyi foyi kɛ dugu mana kɛ i bɛ ka taa i ka école la ou bien ka taa baarayɔrɔ bon o bɔra Musa tile fana na Musa fana tun y'o daminɛ dɔɔnin mais après ale y'i jɛngɛ ka bɔ a la sisan yɔrɔ nana k'i n'a fɔ ba juguntan mais bɛɛ bɛ yala yɔrɔ bɛɛ kuma ka jugu bɛ fɔ mara ɲɛnɛma tɛ yen ka na se fo tɔ ninnu fana ma o yɛrɛ ye mara tɔ juguya ka taa fɛ bon ne yɛrɛ fɛ mara min diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o ye Modibo tan ka mara le o diyara ne kojugu koyi bon ni mara min fana filɛ nin ye sisan olu ka taa ni Modibo ka mara le est-ce que i y'a faamu parce que fɔlɔ mara ni sisan mara i y'u cɛ ka jan yɛrɛ quoi a bɛna fɔ jɛgɛ yalan ani baji cɛ est-ce que i y'a faamu ne ye fɛn caman ye a kɔnɔ bon ne yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ a si kɔnɔ yɛrɛ hɛrɛ ne ma hɛrɛ sɔrɔ hali bi ne bɛ maɲumanko de la bon ne yɛrɛ yɔrɔ min san ka kɔrɔ yɛrɛ u y'o kɛ falaki ye ne yɛrɛ filɛ maɲumanko la bon ne filɛ n ka patron nɔ la ne tun bɛ lafiya buli ne filɛ n ka patron nɔ la yan o banna ne y'o ka place ta ka yɛlɛma yan bon ne b'o baara la ten an tun bɛ moto misɛnnin dɔ dilan ne tɛ se komi o tɛ marché tuguni an ta kɛ muso dilan ye quoi. Bon e yɛrɛ hakilina na sisan nɔ an bɛ se ka mun de kɛ e yɛrɛ ko fɔlɔ mara o kun ye mara cogo ɲuman ye i n'a fɔ Modibo tile ka mara mais e yɛrɛ ka hakilina na an bɛ se ka mun de kɛ yasa mara in bɛ se ka segin so cogo min na ka kɛ kɔrɔlen. Bon ne fɛ mara in ka segin so ka kɛ kɔrɔman ye f'an ka taa Modibo ka sira de fɛ n'an taara o sira fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sira taama o la an bɛ se ka taa Modibo ka sira fɛ o la an tɛ dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ a tɛ se ka ɲɛ o ye ne ka kumakan ye awɔ. Ok kuma ɲɛna merci. Merci. Bon ne tɔgɔ ye Fako Kante bon ne ko kunu mara ni bi mara an bɛ min kɔni dɔn dɔrɔn seulement mara yɛrɛ base yɛrɛ ye an balakaw de i y'a faamuya parce que ko caman bɛ kɛ du de kɔnɔ olu kan k'i hakili to o la k'an cɛlakaw la bɔ a kalama mais i bɛ taa sɔrɔ sisan muso yɛrɛ bɛ denw kɔ dogo fa b'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a tɛmɛna ka ban quoi tɛmɛna corrigeri ma ka ban donc directement bi mara a b'an balakaw de bolo parce que an balakaw yɛrɛ ka tagabolo yɛrɛ man ɲi o de bɛ ne fɛ ka f'i ɲɛna quoi. mais e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ sisan anw ɲɛna mun bɛ se ka to nin ko in dansigi bɛ se ka k'a la mara ka segin so. bon ne bɛ min fɔ o yɔrɔ la an balakaw k'u hakili to denmisɛnninw na u k'u hakili to u yɛrɛ la n'u ye min ye ko na a man ɲi n'u tɛ se k'a bɔ denw bolo donc n'an bɔra so baarayɔrɔ la n'an nana so dɔw ka se k'an labɔ a kalama pour an b'u corriger quoi o kɔni de bɛ ne fɛ k'a fɔ an balakaw ye mara yɛrɛ base ye olu de bolo. ok kuma ɲɛna ye merci. Dirisa Sangare bon kunu mara ni bi mara différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ mara la fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ miiri u danbe la bon u tun bɛ se ka maloya ka ko dɔ kɛ k'a fɔ n'an danbe tɛ se ka taga bon n'o ye kɛ saya ka fisa olu ma ni maloya ye quoi bon an bɛ bi tile naani bon mara bɛ fa bolo mara bɛ ba bolo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan mara fanga a ka bon balakaw de ta fanfɛla la kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ cɛ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ siran cɛ ɲɛ dɔɔnin ni muso y'a bila yɔrɔ min i b'a sɔrɔ cɛ caman fana bɛ olu suit ka tɛmɛ ka taga bon o la o dusuku kɔnɔ den mara man di kosɛbɛ bon ni ba m'i jɔ jɔyɔrɔ la o dusuku kɔnɔ dɔrɔn a du bɛ se ka na cɛnni caman bɛ se ka na don a kɔnɔ kosɛbɛ bon ne kɔni ta fanfɛla sisan mara ani fɔlɔ mara kelen tɛ o yɔrɔ différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ la
n'i y'an ka cɛkɔrɔbaw jateminɛ ni cɛkɔrɔba kelen ko an so kɔnɔ o y'a sɔrɔ bɛɛ y'a lamɛn mais sisan e yɛrɛ bɛ kuma so kɔnɔ mɔgɔ si t'i lamɛn donc sisan mara fanga de bɛ musow bolo kosɛbɛ musow n'u y'i jɔ jɔyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ mara bɛ se ka an hakili bɛ min na o bɛ se ka na quoi. D'accord mais e yɛrɛ bolo sisan musow k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an balakaw kan ka mun de kɛ yaasa mara in bɛ segin so. Bon fo i k'i ɲɛla si den de ma koyi ni m'i ɲɛla si den ma kɔni mara kɔni na man di dɛ parce que sisan musow den ka di u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bon n'a fɔra ko e ka den tiɲɛli la ou bien a bɛ ko dɔ kɛ k'a corriger ou bien sigida la kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ka den tiɲɛli la k'a bugɔ e bɛ tila ka taa kumakansiɔn fɛn tigɛ a kama donc mɔgɔw b'a ye k'a to yen hali souvent so kɔnɔ o de bɛ yen bon so kɔnɔ i b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ yen nɔ ka farin denw hali ni mɔgɔ y'o tiɲɛli la mɔgɔw b'u to yen bon den tɛ se ka corriger o cogo la den tɛ mɔgɔ kelen ta ye quoi den diɲɛ bɛɛ ta de ye bon depuis o yɔrɔ bɔra la dɔrɔn donc mara tiɲɛna quoi sinon fɔlɔ hali ni tun ye tiɲɛli kɛ kɔfɛ n'i fa filan dɔ i sɔrɔ la ou bien i ba filan dɔ u bɛ kabako la i kan hali yɛrɛ ka du kɔnɔ i tɛ se ka na ɲɛfɔ du kɔnɔ n'i nana fɔ i fa bɛ tila ka sigi ka min da i kan Ala de b'a dɔn bon sisan n'u bɛɛ bɔra la ka kɛ ni magana den na n tɛ di fanga la mara bɛ tiɲɛ kɛ voilà donc mara tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ de filɛ ne kɔni bolo. Shegina Kamara alhamdulillah rabbil alamin an b'Ala fo Ala barika da bon diɲɛ yɔrɔ min na bi wolomani ye diɲɛ fɛn bɛɛ halaki sinon fɔlɔ mara bɛɛ le tun bɛ jɛ ka denw mara ani mɔgɔ wɛrɛ muso n'i y'a ye kojugu yɛrɛ n'i ɲɛ jɔ même muso tɛ i y'a ye kuma tɛ den ma a b'a la ko ne bɛ min na ma o tigi b'a dabila a bɛ taa mais an bɛ yɔrɔ min na bi ma fara ten ani yɛrɛ woloden bi k'a bugɔ kuma tɛ k'a kɔrɔfɔ i bɛ mangoya sɔrɔ bon an bɛ yɔrɔ min na mara tiɲɛna diɲɛ kɛra nata ye Ala ko tɛ bilen balimaya tɛ bilen nata de don bon yɔrɔ ni nata bɛ yen ka ban a tɛ nafa ɲɛ bilen voilà diɲɛ fɛn o fɛn n'a ye jɛ o jɛ kɛ Ala kama barika bɛ sɔrɔ a bɛ nafa ɲɛ mais ni jɛ min kɛra ko fɛntigi de bɛ lamɛn tiɲɛni bɛ na mais ani yɛrɛ bi balimaden ma farati k'a bugɔ muso bɛ kɛ sababu ye k'aw ka du tiɲɛ an cɛw bɛɛ bɛ kuma kɛnɛ ma bɛɛ b'a dɔn i jogo min b'i la i ka so kɔnɔ bon n'o yɛrɛ ko kɔnɔ ka ban dɔrɔn a ka gɛlɛn n bɛ ɲini Ala fɛ Ala ka se ka hakili ɲuman d'an yɛrɛw fana ma ka se k'an ka denbaya ta fanga d'an ma an b'o dɔrɔn de ɲini sinon kɔni. Bon e ko fɔlɔ mara ni sisan mara an ko différence jumɛn i ko mara tiɲɛna mais e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ anw ye yaasa mara in yɛrɛ bɛ se ka segin so cogo min na. mara ka se ka ɲa furumuso min b'an bolo an ka so olu de bɛ se k'an dɛmɛ n'olu y'an dɛmɛ ani masakɔrɔ min b'an bolo ni denw ye kojugu kɛ ni mɔgɔkɔrɔba min kumana den ma ni mɔgɔ ma kuma k'a to a n'o tigilamɔgɔ cɛ a bɛ dilan mais n'i ye min den bugɔ walima i kɔrɔkɛ walima dɔgɔkɛ den dɔ n'i y'a bugɔ bi n'Ala m'a fara kɛ i b'i tulo tana mɛn parce que i y'a fɔ de ko ne le n ta wolo bɛɛ ta tora i bolo a ti ɲa voilà bon ni diɲɛ kɛra o ye ka ban dɔrɔn ɲɛnabɔli ti kɛ bilen quoi longo Ala fana b'a tɔ feere kɛ k'a d'an ma o de bɛ yen bi. Kuma ɲana merci. Merci. Boubacar Samaga bɛɛ lajɛlen bɛ n wele Bakarijan ka bɔ Dɔrɔbugu la bon fɔlɔ mara cogo ani sisan mara cogo kelen tɛ parce que fɔlɔ mara du kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ kɔrɔkɛman den ani dɔgɔkɛman den ni kɔrɔkɛ den ye ko kɛ dɔgɔkɛ den b'a minɛ ka gosi foyi tɛ bɔ a la bon sisan mara du kelen yɛrɛ kɔnɔ n'Ala ma jan kɛ kɔrɔkɛ den ou bien dɔgɔkɛ den muso k'a gosi a bɛ kɛ furugu ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔ bon o de kɛlen don k'an ka sisan mara tiɲɛ quoi bon du kɔnɔ sisan pour que mara bɛ se ka segin kɔ fɔlɔ mara cogoya du kɔnɔ kɔrɔ den ani dɔgɔ den fa kelen ba kelenw don bon sisan o de banna anw fɛ yan nɔ hali fɔlɔ n'i ko ye tiɲɛni kɛ kɔ kan i bɛ minɛ ka gosi a tɛ si la ni ɲɛji ka don so kɔnɔ bon sisan n'i ma fara ka kɛ dɔrɔn u bɛ convocation tigɛ ka d'i ma bon o de kɛlen don k'an ka sisan mara nin tiɲɛ awɔ. E yɛrɛ bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ sisan mara in bɛ se ka segin so cogo min na. bon mara in seginni kɔ bon an bɛ kuma mun kan o yɔrɔ la dɔ bɛ cɛw la bon cɛw tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye bon an balakaw olu de bɛ se k'a ɲini cogoya dɔ la ni ko kɛra denw na
a kana kɛ ni mankan ye a kana kɛ ni foyi ye n'i y'a ye karisa y'i bugɔ i n'a sɔrɔ i ma ɲuman de kɛ n'a ni ɲɛji donni kɛ i yɛrɛ fɛnɛ k'a minɛ ka damadɔ ta la wala n'o kɛra kolankolon ninnu na dɔ bɛ bɔ a la awɔ. Ok, kuma ɲana ye. Biru Sangare ne de mara cogoyaw yɛlɛmalen don ala de bɛ hinɛ na dɔrɔn ni mɔgɔ se ka kuma mɔgɔden fɛ bi ni kumana mɔgɔden fɛ k'i b'a a la k'i sago ye somɔgɔw tɛ sɔn o de ye mara tiɲɛ. Ne tɔgɔ ko Mabilima fɔlɔ mara ni bi mara vraiment mara cogoya bɛɛ changé a tiɲɛna fɔlɔ an bɛ école la école maître kun b'i bugɔ k'i bana i somɔgɔw b'i gɛn ka taga mais bi bi na n'i ye écoleden bugɔ bi a somɔgɔw bɛ wuli k'a jɔ bon o kɔni o bɛ marako kɔnɔna na mais bi bi na écoleden fɛn fɛn filɛ kunun écoleden ani bi écoleden u ka niveau tɛ kelen école la tɛ bɛrɛ dɔn bon sisan u bɛ maître dɔgɔya fɛn tɛ se ka bɔ tɔ fɔlɔ de tun se k'i ɲɛ jɔ maître ɲɛ la bon filanan i bɛ waliden minɛ waliden tɛ dɛ i bɛ se k'i sigiɲɔgɔnden minɛ i b'a ci mun ka di i b'a kala mais bi n'i ye dɔ den bugɔ a bɛ nin kama mun na i ye n den bugɔ fɔlɔ denw tɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o bon i tun bɛ y'i sigiɲɔgɔn den ci a bɛ t'i ka ci kɛ a b'a ba ta bila a bɛ t'i ta kɛ mais bi n'i ko k'i bɛ mɔgɔ den ci bi a b'a ko taa n ta kɛ ka sɔrɔ ka taa ta kɛ ne de y'i wolo bon o fana ye mara tiɲɛ bon bi an bɛ niveau min fana tugun denmisɛnninw tɛ sɔn baara ma a n'a delenganya u tɛ siran foyi foyi dengelen pe ne yɛrɛ mun sigilen filɛ nin ye vagabond ye ne kunkolo bana n ka wari nɔfɛ u ye ne kunkolo pɛrɛn walahi n ka wari ni n ka telefɔni nɔfɛ o de ye ne yɛrɛ siran bi den ɲɛ hali ne ye dɔɔni feere sisan ne bɛ taa n ka so n bɛ taa n ka so dɛ o de ye mara yɛrɛ ko yɛrɛ vraiment o ye mara ko yɛrɛ fɛngɛ o kɔni an kɔni mun bɛ ne fɛ o de fana o ye k'o fɔ. Ne ba e bɛ sisan nɔ e yɛrɛ ko tɛ fɔlɔ mara ni sisan mara kelen tɛ mais e bɛ se ka mun de sɔrɔ ladilikan na k'a fɔ yasa mara bɛ se ka segin so cogo min na yɛrɛ. est-ce que mara tɛ se ka segin so tugun puisque mun na mara tɛ se ka segin so an bɛ mun na téléphone en tant que téléphone bɛ yen mara tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ denmisɛnnin fɛn fɛn filɛ denmisɛnnin fitinin filɛ téléphone b'u bolo u bɛ siran mun ye u tɛ siran foyi ye donc mais aw de ye tiɲɛ ye mara tɛ se ka segin n'o tɛ n'i b'i den fɛngɛ ni téléphone ta fɛngɛ n'i ye den ka dan yɔrɔ min n'a danna yen den dɔw bɛ yen téléphone tɛ k'u bolo u bɛ mara o mais bi denmisɛnnin yɛrɛ ɲɛ t'a la a bɛ se ka mara cogoya min na mara tɛ se ka segin ɲɛ t'a la ɲɛ t'a solution na o. ok kuma ɲana merci. Maminɛ Sangare alo ne den sisan mara tɛ se ka kɛ hali sokɔnɔ bi n'i ko k'i bɛ dɔ den corriger bi walima k'o kɔrɔfɔ o ba b'a ɲɛ kunbɛ i kɔrɔ ye du kɔnɔla dɔrɔn ye kɛnɛmana sen t'o la i ka dɔ den bugɔ o ma taa communication tigɛ k'i datugu o ma sinikan fiɲɛ den nɔfɛ o b'a fɔ k'i m'a den wolo den yɛrɛ sigilen ɲɛna k'i m'a den wolo den b'i neni mun bɛ bɔ a la den bɛɛ kelen bɛ dɛlɛnkan ye se kɔni t'an ɲɛ k'a denw mara ala de b'u mara k'a d'an ma o ye ne ka kuma ye. ok kuma ɲana. Mifa TV Jabaranin kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ni nɔ ka dugudenw ka hakilina bɛɛ lajɛlen mɛn aw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye marako in kan a y'olu bila commentaire la aw kana ɲina ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.